kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila Maraka Fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka Fama ka journal Bambara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Aw bisimila aw ka don kibaru kɛnɛ kan don kibaru min bɛna lase aw ma seeru sila Maraka Fama fɛ ani Fanta Sidibe fɛ bi araba juin kalo tile 20 san 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ. Mali jamana ka tɛmɛ lakana minisiri fɛ a jɔra kɔrɔ kunungo ko foroba kaburu min yira nantaka ani kobaka ko wolomasiri taba dɔw nɔba la a y'a yira k'a fɔ ko u bɛ na sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko la. Kunungo jɛma ka ɲɛdama kɔfɛ Mali ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamaya kunungo don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen bɛ ka kulisijalala lajabaw kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ kɛlɛ wagati la. Kulu min sigilen bɛ an fɛ yan nɔ minnu ko ka ɲɛdama kura ani yɛlɛma do fangamara la o denmisɛnninw ye laɲinikɛ kunungo ko ka mɔgɔw bila mɔgɔ minnu minɛna taama min kɛra juin kalo tile 2 Bamako yan ani Kɛɲɛba Kayi ko o mɔgɔw bila a kɛra laseri dɔ senfɛ ka ɲɛsi donkibaru ɲininaw ma u dagayɔrɔ la. Nin bakuruba ninnu bɛna walawalaw ye sɔɔni Seydou Sila Maraka Fama fɛ. I n'a fɔ an bɔra k'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na an ka jamana ka tɛmɛ wolomasiri tabaw ka minisiri fɛ u jɔra kɔrɔ kunungo ko foroba kaburu min yira nantaka ani kobaka minisiri y'a yira k'a fɔ ko u bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ o ko la an ka jɛ ka Seydou Sila ka ɲɛfɔli lamɛn. Fanta Sidibe i ye min fɔ tiɲɛ de don minisiri min n'a ɲɛsin bɛ jamana lakanali ma ani kɛlɛkɛcɛden kɔrɔw olu ka lahalaya ma a ye laseli dɔ de kɛ laseli in kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ jɔngɔ a la foroba kaburuko min fɔra nantaka ani kobaka ko tiɲɛ de don k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan diɲɛma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a fɔ ale ye sɛgɛsɛgɛli jɛkulu dɔ wuli minnu n'olu taara kɛnɛ kan olu bɛna taa sɛgɛsɛgɛli kɛ nin foroba kaburu in na jɔnni ni jɔnni de sen donna nin foroba kaburuko in na an ka wolomasiri taamaw cɛla n'o ye faamaw ye sariya sɔsɔ jumɛn de kɛra adamadenya hakɛw tangali sira fɛ nin maafa in sen fɛ nataka ani kobaka Mopti mara la minisiri y'o fɔ laseli in kɔnɔna na o laseli kelen in kɔnɔna na minisiri so in a ka bolofara ɲɛma ale ye a jira k'a fɔ k'u ye yamaruya di procureur ma mun bɛ wolomasiri taabaw ka lahalaya kofɔ k'o ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ sariya sira fɛ a lahalaya kan chef d'état major wolomasiri taabaw olu tɔgɔ la ale taara kunungo kɛnɛ kan yaasa lahalayaw olu bɛ se ka dangɛnɛmaya cogo min na sariya siraw olu ka taama minisiri défense tɔgɔ la ale y'a ɲini procureur fɛ wolomasiri taabaw tɔgɔ la k'o ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ nin ye ko gɛlɛn ye gouvernement ale bɛ nɛgɛkuru a n'a gosilan ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ fulaw ani adamadenya hakɛ tangali jɛkulu olu bɛ k'a ɲwari fan dɔ fɛ marifatigi kulu minnu bɛ kɛnɛ kan olu bɛ jɔrɔn bɛ jalaki tigɛ kɔni kana ɲɛsin olu ka cɛden dɔ ma diɲɛma ka ɲɛdama kɔfɛ kunungo an ka Mali jamana ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamaya don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen bɛ ka ɲɛsin kulisijalala gosi lajabaw ma kɛlɛ wagati la Seydou Sila an b'i lamɛn. Fulamuso o tɛ baasi ye mɛ ɲɛfɔli kɛ a ko la kunungo diɲɛma ka jateminɛ kɔfɛ Mali ale ye don kɛrɛnkɛrɛnnen a y'a la ɲɛnamaya k'a sababu kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen a ɲɛsin bɛ kusijalala gosi lajaba kɛlɛ waati la da bɛ se ka sigi o la cogo min na nin y'a siɲɛ 10nan ye a don in ka ɲɛnamaya diɲɛ kɔnɔ wa ani bɛnkan sɛbɛn dɔ de taara mɛru ɲɔgɔn na mun kɛra diɲɛ tɔnba fɛ n'o ye Nations Unies ye ka ɲɛsin nin kɔlɔlɔ ninnu kɛlɛli ma san 2008 waati o de bɛ jalaki ta ka ɲɛsin kusijalala gosi lajabaw kɛlɛ waati la jamana kɔnɔna na yaasa bɛn o bɛ se ka na diɲɛ kɔnɔ cogo min na diɲɛ tɔnba a ka bolofara min bɛ yen n'u ko ma ONU Femme ale ye a ka nisɔndiya a y'o dangɛnɛmaya ka ɲɛsin nin don kɛrɛnkɛrɛnnen a batoli ma a ko nin ye kɛlɛbolo de ye ka ɲɛsin musow ka hakɛ o makarani ma kɛlɛ waati la ONU Femme ale ka kɛlɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛsin bɛ musolakaw olu bɛ se ka kannabila ni lafiya sɔrɔ u ka maaya o kɔnɔna na cogo min na wa o tɔn in o de y'a laɲini k'a fɔ musolakaw olu bɛ se ka lakana cogo min na diɲɛma ka wulikajɔ o hukumu kɔnɔna na waati min na kɛlɛjugu bɛ u ka jamanaw kɔnɔna na o jaabili o de nana laban nin don kɛrɛnkɛrɛnnen a sigili a n'a a batoli la kabini san 2008 waati. Kulu min sigilen bɛ yɛlɛma ani ɲɛdama kura dili fangamara ma o denmisɛnninw ye laɲinikɛ kunungo ko u b'a fɛ mɔgɔ minnu minɛna taama sen fɛ juin kalo tile 2 Bamako ani minnu donnen bɛ kaso la Kayi ko ka olu kana bila a kɛra laseli sen fɛ laseli min kɛra ka ɲɛsin donkibaru ɲininaw ma u dagayɔrɔ la Seydou Sila o bɛ cogo di? Fanta a cogoya de filɛ nin ye
kulu min be n'u k'a ma coalition pour l'alternance et le changement o de ye ɲɛdama kura ani taabolo kura bɛ se ka don fangako la cogo min na Mali kɔnɔ o funɛngɛnu olu de ye laseli kɛ ka ɲɛsin dɔnnibaaru ɲininaw ma u ka dugutigi bulon na maison de la presse u ko maa minnu n'olu minɛra Keɲeba wulikajɔ o sira fɛ n'olu bɛ bolokɔnɔmaaya la kayikaw fɛ yen ani Lasana Sila n'ale de yera ni polisiw ka baarakɛminɛn ye n'o bɛ u ka maagosilan mataraki ani u ka yɛrɛkɔlɔsilan bouclier o bɛ o kofɔ o de yera ale bolo taama senfɛ juin kalo tile 2 Bamako yan nɔ Lasana Sila tigɛ dara ale kan o kuma de la wolomasiri taabaw fɛ o de kosɔn kulu in a funɛngɛnu u ye welewele da kunungo k'u b'a wajibiya sɛgɛsɛgɛli o ka dayɛlɛ sɛgɛsɛgɛli min bɛ sariya jalakili o bɛ se ka waleya cogo min na k'a sababu kɛ ko marifakisɛ yɛrɛ de cira taamakɛlaw la a donni kama juin kalo tile 2 Bamako yan ani Keɲeba a kɛnɛ kan u ka maa ɲɛyɛlɛkɛ dɔ bɛ yen n'u ko ma Dr Etienne Fakaba Sisoko ani maa wɛrɛ fɛnɛ tun bɛ n'o ye Abdurahman Jara ye n'ale ye URD ye o fanga ɲinitɔn funɛngɛnu ka ɲɛmaa ye ani maa ɲɛyɛlɛkɛ caaman kulu tɔgɔ la u y'a jira k'a fɔ ko siga t'a la fiyewu ko taamakɛla kelen minnu minɛra Keɲeba n'a tɔgɔ ye Abdulayi Monekata k'ale nin tora a fatura k'a to tigɛkɔnɔmaaya la kasobon dɔ la kayikaw fɛ yen olu y'u ka taama kɛ juin kalo tile 11 Keɲebakaw fɛ yen Etienne Fakaba Sisoko ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko Keɲeba lajaba in ka ɲɛsin taamakɛlaw ma k'u kɛ tigɛkɔnɔmaa ye maa 50 bɔɲango ni kelen fatura ko dɔwɛrɛ tɛ ko nin bɛ Keɲeba ka wulikajɔ k'a fɔ maa minnu wulila ka na kuma u tɔgɔ la jamana ɲɛmaa ɲɛkɔrɔ k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen jɛnna n'a ye k'u b'a dɛmɛ k'o tɛ tiɲɛ ye k'u ka o kologɛlɛya an'u ka o jɛgɛlɛya k'o kumakan in fɔ dɛ k'o de lajaba binnen filɛ u kan k'u ka kologɛlɛya fanga ɲɛkɔrɔ fanga min ni jama bann'a ye ko o lajaba de filɛ nin ye ka da u kan Etienne Fakaba Sisoko ale de y'o kumakan in fɔ. Farafina bonda kun kan Kongokaw ka wasablon olu ye ɲɔgɔnnajɛrɛ dɔ kɛ bi ɲɔgɔnnajɛrɛ min laɲini kɛra Joseph Kabila fɛ n'o y'u ka fanga marabaga ye ko ka jateminɛ kɛ sariya dɔ la Seydou Sila o sariya ye jumɛn ye o sariya tɛ dɔwɛrɛ ye wasabulon ni ladala ɲɔgɔnnajɛrɛ dɔ waleya juin kalo tile 20 in na n'o ye bidonya ye n'a bɛna kuncɛ juin kalo tile 19 nata u bɛna ɲɛdama kɛ sariya bolo min na a bɛ tomiyɔrɔ 6 bɔɲango a bɛ o de kofɔ o de bɛ u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ lahalaya ani wale minnu kan ka k'a ye jamana ɲɛmaaya fanga waleyalen kɔfɛ o baara in bɛna kɛ kalo 6 bɔɲango yanni jamana ɲɛmaaya kalata u ka waleya u ka jamana kɔnɔna na ni o kalata in a dɔ la o bɛna to Joseph Kabila ale bɛ segin ka jamana ɲɛmaaya k'o kuraya n'a ka waati yamaruyalen o kun cɛra kabini décembre kalo tile 20 san 2016 Iretre jamana ɲɛma n'ale Isaiya Afeworki ye a y'a yira bi k'ale bɛna jamakulu wuli jamakulu min bɛna ta Ethiopie walasa u ka taa kuma bɛn ani kelenya kan fan fila dɔ ni ɲɔgɔn cɛ Seydou Sila o jamakulu fila in ye jumɛn ni bɛnbaliya b'u ni ɲɔgɔn cɛ Fanta o jamakulu fila tɛ dɔwɛrɛ ye koyi o ye jamana fila in de ye Eritre ani Ethiopie jamana Eritrekaw fɛ yen Ethiopiens u b'u bisimila kosɛbɛ u ko ka d'u ye wa ka d'u ye u ka maya kɛ ɲɔgɔn fɛ sigiɲɔgɔnya o hukumu kɔnɔna na o min n'o yera dɛ o de kosɔn Eritre jamana ɲɛma Isayi Afeworki a y'a ye k'a fɔ Ethiopiens ko ka d'ale ka jamanadenw ye wa sigi ɲɔgɔn fɛ a ka d'u ye u ko waleya ɲɔgɔn fɛ a fɛnɛ ko an ka bɛn sira taama o kosɔn ne bɛ kuluwuli kulu minnu bɛ taa Ethiopie jamana kan ka taa sigi ka kuma kɛ jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ani kelenɲɔgɔnya bɛnbaliya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ kabini waati jan dan bɛ se ka sigi o la cogo min na u ka maaya diyalen u k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa u bɛ se ka ɲɛtaa siraw k'olu taama ɲɔgɔn fɛ cogo min na o kosɔn sa a ko jamakulu minnu n'olu bɛna taa nin ɲɔgɔn ye in kɛ u bɛna fɛɛrɛ de sigi sen kan fɛɛrɛ min bɛ o taama sira waleyali nɔgɔyali kofɔ ni an hakili b'a la san 2000 waati Algérie jamana ale ye sigi ka kuma kɛ Eritre ani Ethiopie ni ɲɔgɔn cɛ wa f'u ye bɛnkan sɛbɛn kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa kɛlɛ min n'a bɛ Ethiopie jamana ani Eritre jamana ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka ban cogo min na a kɛlɛ daminɛna san 1998 k'a ban san 2000 a kɛra sababu ye a ye maa ba 70 o de bɔnɛna u ni na Seydou Sila ka laseli bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na kunnafoni min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ laseli kɛra Seydou Sila Maraka Fama fɛ ani Fanta Sidibe fɛ Maraka Fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma